Ni y'aw ta tɔla yen an bɛ ka taa an ka gɛrɛn na n dɔgɔ ne kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna a y'aw jija k'a cɛsiri aw tila kalan na ni bi cɛ yala aw ye baara jumɛn de ɲini k'aw ye baara min sɔrɔ anw tila kalan na nin y'a san 2 de ye an y'an ka papiyew don fan bɛɛ lajɛlen fɛ an ma jaabi sɔrɔ an sigilen don k'an ka jaabiw kɔnɔ aw ko san 2 ɲinan ye ne san 6 de ye ne tilara kalan na ma i bɛ kalan dɔ kɛ i t'o baara sɔrɔ dɛ jamana in bɛ yɔrɔ min na sisan bɛɛ kan k'i cɛsiri n'i b'i cɛsiri i b'i minɛ ka di cɛsiribaaw ma u b'u sago k'i la n kɔrɔ n'a fɔra ko ka nin wagati janba kɛ kalan na ko ka tila ka segin ka na baarafin ma o fana tɛ ko ɲɛnama ye dɛ o ye tiɲɛ ye nka baarafin tɛ adamaden jɔnsi de fa n'a fɔra k'aw ka nin duba in maa dɔ de kelen jɔlen b'a la foro jiritigɛw ani kala fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ lajɛlen hali danni madu fana ma kalan koyi o ye tiɲɛ a n'o baara ka kan ni madu ma kalan ɲɛrɔ ni madu ni du in tilara don o don ko bɛɛ k'i yɛrɛ ta walahi a bɛ ka aw la ne tilara kalan na ne bɛ n ka baara la yan mun tiɲɛ ne ye n bɛ n ka musakaw ɲini a wa fɛnɛ n jɔlen don n ba ka gwadalafɛnw bɛɛ lajɛlen la hali o don kɔni ne ye madu de ye aw ba ka jasa e yɛrɛ sɛgɛnɛ hali k'i ba ka jasa sɔrɔ i tɛ se ka kɛ madu de taara ɲagasa tigɛ a kun na a ba ka n'o sɔrɔ adamaden a tɛ sabari denmisɛnya tɛ maa tiɲɛ dɛ n kɔrɔ an y'i ka kuma mɛn an bɛna hakili to a la i yɛrɛ b'i hakili to an na baarako la baasi tɛ baarako kɔni gɛlɛman tɛ sabula hali o don ko n ci ko k'a ka biriki bɛ gosi biriki dun ye 2 de n'a ye 1 gosi a foyi tɛ sɔn ka bɔ o b'o bɔ an bɛna fɔlɔ Antima. Basti. Basti. ne yɛrɛ kun na e wele sisan o ka di ma a ka di wa a man di bisimila sabula i fanitini ninnu tugu sɛbɛ k'i ka muso ko ye tuguni e yɛrɛ ɲɛ b'a la ne bolo mɛnna ga la sawo kabini i fa ɲɛ bɛ baloli ala ka hinɛ a la fo sisan k'aw ka denmisɛnniya k'o tobili la i kɔrɔbalen i yɛrɛ t'i ɲɛna kala walasa ne tɛ ka na se ka bɔ ga la ma ye tiɲɛ fɔ komi i yɛrɛ b'a kalama an tun y'an kan bɔ damadama nɔfɛ nka o ma se ka sira sɔrɔ ka sababu kɛ an ka fantanya ye e yɛrɛ b'a dɔn an ka fantanya kɛlen don mangoya y'an kan o de la ne ko ne bɛ hakilina munumunu walasa ka na ni maa ye maa min b'i dɔn o n'a ta o ta ni maaw banila kana na ba i yɛrɛ la mɔgɔ de b'i ba i ɲɛ fila koli ma k'a cilen don ni faw y'u ban ka wuli k'i jɔ i ye fantanya ye tiɲɛ a kɛra fɛn dɔ ye an kan o t'a bali halisa k'e bɛ cɛsirijala foni k'o da dɛ ne yɛrɛ fɛnɛ filɛ yɔrɔ min na mɔgɔ bɛ buramuso la n bɛ se ka n sigi ka min ci wa mɔdennin ko fɛnɛ negiba de bɛ na o dun tɛ kɛ cogo si de la ni e ma ɲɛ wɛrɛ bɔ n bɛna hakili to a la o bɛ diya n ye dɛ n'ala sɔnna n bɛ fɛ ka taa jɔ ɲini na
bɛ taa falo ɲini n bɛ taa jɔ dɔ ɲini ka na ni bɛ na i kan sama fura la bi n fari tɛ cogoya b'a la n'ala sɔnna ala ka segin ni amina rabi ani tile kɔrɔ Ban tile. se Sira. I sena ka teli bi dɛ. awɔ n senna ka tɛmɛ A ka di kɔni. awɔ a ka di nka n tɛ jɔlen kuma ye dɛ Kuru filɛ o tɛ k'i sigi. n kɔrɔ Naamu. ne ye den 2 de sɔrɔ kelen ye cɛman ye kelen ye musoman ye nka den ninnu sɔrɔlen kɔfɛ u fa fatura musoman in a kun ka di n ye o ka furu n kɛrɛfɛ nka ala m'o latigɛ ne tun bɛ furufuru feere de kɛ O kɛra. ka musaka ekɔli sara O kɛra. nka a tilala kalan na a ma baara sɔrɔ Ne ko Sira, na e ka kuma laɲini bɛ mun de nɔfɛ? ne ka kuma laɲini ye min ye an denmusonin n'o ye mama ye ne b'a fɛ i k'a di ne ma n k'a di an denkɛ ma Sira, o de ye wɔsikun ye tan. awɔ Sira, e dun jɛnfɛ tɛ ne bolo du in kɔnɔ yan nɔ. A bɛ n'a fɔ du in n'a kɔnɔfɛn bɛɛ ye de ta ye. A bɛ n'a fɔ mama ba banna i n'a fɔ a ma ban cogo min na. Sabu ka d'a kan ne ye muso min furu n'o ye Mariyamu o jɔra ye ba jɔyɔrɔ la kosɛbɛ. o ye tiɲɛ N'o ɲininka n'a kɛra cogo min n na dɔ f'i ye nka i kɔni k'i hakili latigɛ den ye de ta ye. ayiwa n'i ka kuma mɛn i ka jateminɛw kɔfɛ ni min bɔra a la i b'o fɔ n ɲɛna Baasi t'a la. ne bɛ siran k'a fɔ Tɛ se ne ɲini. ne ko e sera i bɛnkɛ ma wa Awɔ Sura, ne bɔra bɛnkɛ fɛ yen. a ye mun f'i ye Ne bɔlen ko ne selen ko bɛnkɛ ma. Bɛnkɛ ko ne ma k'i sera ale fɛ yen kunun. awɔ Ko i ye mama ɲini furu la ne ye. A y'o de kuma fɔ n ye. e dun ko di o la Ne ka kuma tɛ o la bilen o. Nka n kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn, mama ma se furu ye dɛ. Wa fɛnɛ e b'a dɔn n'i ye ne sigilen ye tan ne bɛ ka n ka jaabiw de kɔnɔ. Ni ne dun ye jaabi sɔrɔ don o don ne bɛ yɛlɛma ka bɔ yan. A dun tun ka di ne ye ni ne ye baara sɔrɔ ne ka muso wɛrɛ de furu. n den mɔgɔ nugu ka ɲi i dɔnbagamisi biyɛn na O ye tiɲɛ. ne b'a dɔn mama ma se furu ye koyi nka ne y'a maminɛ de ni e y'i miiri ko ne ye sɛgɛn min kɛ ni aw ye i bɛ fɛ ka min bɔ i da kɔnɔ ka n'a fɔ dɛ Baasi tɛ n bɛ n hakili to i ka kuma la. Ni aw ye fɛn o fɛn kɛ wajibi ye ne k'o lamɛn wa wajibi ye ne k'o labato. N tɛna n pan aw ka kumakan kunna nka n bɛ n kɔnɔna miiri fɔlɔ. ta i miiri
Ni hakili ye min ye I b'a fɔ n ye. Baron, Ah, ça va? baasi tɛ. Somɔgɔw? Baasi tɛ. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ. Marhaba. Baasi tɛ. An b'a. Awa. Wa. Ni bɔtɔ min? Dadi. N bɔtɔla de kan n ka ŋunu lajɛ sanfɛla in na n bolo n ko n na di dɔ sɔrɔ a kɔnɔ fɛn ma don fɔlɔ de. Ok. N teri ne ko e dɔgɔnin ninnu ka ko b'i bolo da jumɛn de la de? Baron. Ne kelen tɛ ka ninnu ka ko bila daga kelen da la koyi. Bari u ban bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ma ko f'u ye lakalo min kɛ k'o baara. Fɛn min n'i y'a kɛ ne Baron hakilina ye dɛ k'a dan ne ma walahi Ala ka du in dilan sabula e kelen de bɛ ka baara kɛ ka ninnu bali k'u ba balo. Ayi a tɛ s'o la. Ni foroba foro sɛnɛla aw bɛ gɛrɛ jɔnforo de la o. Jɔnforo kɔnɔ n'i ye min kɛ o y'i ta de sɛbɛkɛla n'a dɔn ye o. N'i kɔni y'a dan ne ma k'a fɔ ko ninnu ɲɔgɔn ko baliku kuwalenw bɛ ne bolo dɔgɔninw na k'olu de bannen don ka baara kɛ walahi sɔgɔma o sɔgɔma n b'u kili ci de ni Ala cɛ. Ayi ne yɛrɛ ba tɛ sɔn o ma ka d'a kan ne kelen dɔrɔn de bɛ n ba bolo an dun maa man di du kɔnɔ. Komi aw ka du don a ka d'a ye cogo min na a y'a kɛ ten. Ala ka hakilina ɲuman d'a ma. Amina yarabi. Ne bɛ sira ɲini. Ok k'an bɛn. K'an bɛ yen fo. Ala ka sini ɲini. Amina yarabi. Kurun ta kana i ka nin sigi. Na i sigi. Mama. Naam. I tɛnɛmuso kun na nin ɲini furu la. K'a bɛ fɛ k'i d'a denkɛ ma. Hakilina jumɛn b'i la a ko la? Hakilina foyi tɛ ne na o ko la ba. Sabula ne mɔna e ka danbe e ka tabiya ani e ka mara de kɔnɔna na. Ne b'a dɔn e tɛna ne don ko la ko min man di ne la. N den. I y'o kuma min fɔ o diyara n kosɛbɛ. Halisa ne bɛ dugawu de k'i ye Ala ka fɛn b'i la min ka fisa n'i yɛrɛ ye. Amina yarabi. O de kun do ka f'i ye mama. Ne bɛ siran ɲɛ. K'i ka baaraw la. A fɔ ni bɛ se ka kan ka kala bila cogo bɛɛ lajɛlen yan. Musa a bɛ kɛ cogo di? Ne kɔni ma jɛ. Baara bɛ sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ baara bɛ sɔrɔ yen. Musa an k'o to yen fɔlɔ bani. Musa ne bɛ ka kuma dɔ mɛn dugu in kɔnɔ. Kuma in fankelen ka di ne tulo la. Nka fankelen dɔ man di ne tulo la dɛ Musa. Fan jumɛn de ka di e tulo la ani fan jumɛn man di e tulo la? Musa ne y'a mɛn k'i bamuso taara a kɔrɔkɛ fɛ yen k'a taara mama ɲini i ye furu la. Ne dun ɲɛ bɛ ɲɛkun dɔ la e kun Musa o dun ye banni sira dɛ.
tiɲɛ de don mama ɲinina ne ye furu la e yɛrɛ ɲɛ b'a la mama maa min ma se furu ye yɛrɛ denmisɛnnin fitinin de don wa fɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la den ka ko man bon ne ma ten sabula ne kalanna ne bɛ fɛ ka n ka kalan baara de sɔrɔ ni ye baara sɔrɔ waati min na muso min ka di n ye n bɛna o furu Musa o bɛɛ n'a ta sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛ ka k'a den kɔrɔ dɛ o ye tiɲɛ ye Musa muso in ta bamananw bɛ kuma dɔ fɔ ko ni maa y'i ta yɔrɔ dɔn su tɛ ko i la Musa n'i y'i furu yɔrɔ dɔn walahi damu dan i ta ye i ye ne jɛɲɔgɔn de ye wa n b'a dɔn degun min bɛ n kan i b'a dɔn fɛnɛ n bɛna hakili laboli i ka nin kuma kan yanni waati dɔ cɛ tile 2 in na bɛɛ ni hakilina ye n bila yɔrɔ o yɔrɔ n b'o f'i ye n'i ka kuma mɛn Musa an mansaw mana fɛn o fɛn d'an ma an k'o minɛ n'an tɛgɛ 2 ye ni maa y'i ta yɔrɔ dɔn su tɛ ko i la min kɔni bɛ ne fɛ ka f'i ye o tun ye nin ye n'i ka kuma mɛn baasi tɛ ne mana kɛ degun na waati o waati e de bɛ ne ladi ka bɔ n ka degun kɔnɔ jɛ yɛrɛ la nin de fɔra o tuma na an ka taa an ka birikibɔ la Mariam n dɔgɔmuso kun bɔra yan nɔ ko a bɛ fɛ ka mama ɲini furu la ni ka d'a denkɛ ma hakilina jumɛn bɛ yɛlɛ o ko la e kɔkɛ o tɛ baasi ye o sɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ ye sɛtigi ta ye ne ni mama bɛɛ ye e de ta ye furu in tɛ wa n'an ka hɛrɛ b'a la ala k'a latigɛ Musa yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛnamaba ye a bɛ mɔgɔ bonya an bɛ dugawu de kɛ ala k'a kɛ furu ye ne yɛrɛ y'o fɔ o bɛ diya ne ye kosɛbɛ sabu ka d'a kan ni ba bɛ mama na bi e de don i ye ba jɔyɔrɔ fa ye kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ ala ka ko in kun cɛ hɛrɛ la ne kun tɛ se k'a kɛ cogo si la fo ne kun k'i hakilinata ɲini ne k'o dɔn ne ni e yɛrɛ ka kumakan ye o diyara ne ye kosɛbɛ halisa ala k'a to e kun y'an wele wa somɔgɔw ne tun y'aw wele sini forojiritigɛ bɛ yen k'a daminɛ kɔfolonin na ka taa bila fo ntolakaw ka foro la n'an m'an cɛsiri marakaw bɛ fɛ ka yɔrɔ in minɛ an na o tɛ baasi ye n kɔrɔ sini jɛman ta tun bɛ ne bolo ne tun bɛna taa n ka ciw dɔ la ayi o to yen foroba baara ni fɛn o fɛn bɛnna foroba baara de bɛ kɛ k'a daminɛ fajiri la fo ka taa tile se kuncɛ n'an tilar'o la bɛɛ bɛ se ka taa dɔɔnin dɔɔnin k'i ka jɔnforo la ɲinan jɔnforonin bɛ kɔfolonin ni kɔrɔn cɛ sɛgɛnɛ ne tun bɛ fɛ i k'i ka jɛman taga o bila o tɛ baasi ye n kɔrɔ jɛman ta in bɛ bila o dugujɛ la o ka kɛ i ni ce o la o tun y'aw wele kun ye sira b'aw bolo den lam i fa ye ne wele k'i tɛnɛmuso bɔra yan a nana ɲini furu la n'i fa y'i wele i kana ga fɔ a la dɛ i ma i dun bɛ fɛ ka mun fɔ nin yɔrɔ la i ka ladilikan ye mun ye cɛw
sigilen ye mun ye an muso jɔlen t'o ye ma i bi don fɛn dɔ la i tɛ fɛn sɔrɔ a la nka i bɛ hɛrɛ sɔrɔ a la. ayiwa baasi tɛ n'i ka kuma faamuyara n'i ka ladilikan bɛɛ faamu. den i ni ce.